Alhamdulillah. Mariam do. Awo, an sai wanzai. Alhamdulillah. Korbashitila. Bashfete yaradu. Iga kena ko. Wallahi bashfete. Tabarakallah, tabarakallah. Madam, Na'am. inga yoro la vida kadi bani. Karamogo wanzai. Akadi amandi. Allah kana ga dulu mai. Okuma nkilo wila. Mumi yare ba kalama chukumina. 31 tibulu. Bisa bani kelewa. Ciao, yo kan karamago da don rabo kula. Wanzai kan ki dado ni na de. Kamana kan sugu bene labi. Wallahi akabun hakimi ba. Mariam tewa. Haram ne do. Kamana ganju me soro. Ngo nyina san here muso kunda Mariam togo dia ma folo folo. Kamana be gamuna. Ciao 2022 mi jawla koyi. Ne karamogo wenzen de ya fo nya yinga tari sudila. Nyina 2022. Wanzai Allah kama. Ah. Ka fembe fo ni ka juguna be. Demin ni to ibanno. Kuma munde yi toro. Afonyi Mariam munyi toro. Ikon mande ka ne maram ni tando. Wa ini ga ko be ini sokali. Adun kera tu. Gere dole ne so. Akabu hakimi. Allahu akbar. Allah kan kisi gere. Dole tala kata bagan silema. Ko fonga bona le jagusa. Monte ka bo. Ay kan bella jibin fo ne ka boli. Ai ne ma fa. Ka bona suwa juma ko me boli na suwa juma ne ma. Ko nga bone 31 do 31 shu. Monte ka bo ay ko bella jibin he. Mu sona minge ay wandia. Resona wa. Awo ne sona ngumi na bo minge. Ay ne deli ga adresse ne sona kofe. Ay war dine ma. Ale yake 31 shu ne mase ka bo. Ni do nyani ne maram nya. Ne be laban chugo chugo ko ntara. Mariam. Sisa ni ne afam. Akoko eka bo 31 shu. O sisa ko abina wardi chema eka bo. Ay war dine mani sin 31 reka se wenzen. Ne mase ka bo. Nyafamu. Ega kamana ganfamu na sisa wardi dun ga mase ka bo. Karabo wenzen. War sira romina. Ala kana tu ka se ni. Marama gida. Ga furabala. Akoko na yi ka be fara. Ako ne minde. Ala bodo. Ne ko tu. Mariam, ukano. Wallahi nasu bene bulu. Suron bene karamogo wenzenda. Ninya ke kakamale intogo daka. Ibike dibilandi me dibilandi duinache aben alache ba kemese ka ke sisan ibita kamale nufin ibita nyini inyeba la manyetila Wenzen. Ibika kuma bali fo nyere. Ni kame mi war mi dinema. Bereta wa bi oro nyonche. Wari nga chere. Ka fe bina dibi do ne no che kligan chan na ko tuna sega ne. Kuma ne kumna ne wenzen. Oko ningano kwa sa. Oko ningano ko. Enye bene karamogo wenzen efe ni ma gansa ndi. Ikumi nibe ye nibe giringa doko parce que ne barama ye ani ni mena nyanga orila nibe toko bunya so nete ma gansa ye kui. Cheu
Mauma bini kamana gane itimiri jamana nyemoko bafu ila ka kamana gane ti boli ka dineka. O nyemoko ti abadani. Wenzen. Kuma mugu ba dabila. I ka ni baara kɛ kamalen ni kana ne sigilen sɔrɔ I fɛ yan nɔ sinon a bɛ juguya dɛ. La ilaha illallah. Ne filɛ ni maa o maa ye ne jari I bɛ ne n'o tɛ ne bɛ se k'an sigi yan sisan ka tunu e la e tɛ ne. Wenzen I delila yɛrɛ de I bɛna baara kɛ da min na o da fɔ ne ka taa kamanagan min bɛ ne na bi t'a dɔn. Dugule e ka kamanagan in yɛrɛ nɔ ye sa. Ne de ko n ko n b'i ka kamanagan furakɛ n b'a furakɛ wariko tɛ I ni ne cɛ. Wallahi wariko tɛ I ni ne cɛ. Ayi nin kelen kɔni I deli yɛrɛ I bɛ dɔ fɔ m'a di ma sinon baara ka gɛlɛn I kɔni tɛ se ka nin kɛ ne ye fu la. I y'a mɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la hinɛ bɛ deli la sinon wallahi wariko t'an cɛ dɛ. Nka a lajɛ I ka 6000 di. 6000. Wenzen baara ka ɲɛ dɛ. Allah. Wolo. E tigɛlen bɛ ne na dɛ. Ne ko e tigɛla ne ka kɔlɔsi la. E tigɛla ne ka nin jalamugu la. Duguli sabali koyi. Allahu akibaru. Ne de bɛ se ka ku bɔ maa la yan sisan ni n ka kɔlɔsi. Karamɔgɔ. 6000 kɔni filɛ nin ye. I jilaja dɛ ne kɔni ye n ta bɔra. I ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen de tigɛ ne ni kamalenin ɲɛ kana kɛ 4. Fɛlɛ tɛ sa. Bilahi n'a ka taa wari jɛ ka taa. Duguli n bɛ layiru ta I ye. I bɛ wuli I bɛ taa. Ni kamalenin n'a y'i ja taa f'a fa ka da la. N'i b'a ka baarayɔrɔ dɔn taa f'a ka baarayɔrɔ la. I ta y'i ɲɛ la. O bɛ diya ne ye karamɔgɔ. Wa a t'i ɲɛ la. Nin diyara ne ye. N ko n'a y'i ja ni ne ye ɲɔgɔn bɛn kari kɔnɔ I waga I k'i gosi a la a t'a dɔn ko e don. Jaa lafiyala karamɔgɔ. Ne bɛ ne na e tɛ ne dɔn koyi. Allahu akibaru. I diyara ne. Duguli Ala ka sini ɲuman ye. Amina yarabi. Nka a lajɛ. Awɔ. Nasi dɔw bɛ n bolo. Awɔ. Nasi dɔw bɛ n bolo I komi a ye musow ye aw don yɔrɔ n'aw bɔ yɔrɔw ka ca. Cɛw a y'o ye a b'a dabiri dɔ da la ne b'aw dɔn ne b'a ka ko ninnu dɔn. Sinon ne b'a dɔn ale bɔra ne b'a dɔn. Nka a nasi in bɛ ko sufɛ n'i tora ka na I k'i ko a nasi la wallahi I bɛ cɛ ka wari di ka tila ka t'i pɛrɛn-pɛrɛn a kunna a tɛ se ka kuma a bɛ kɛ bobo ye. E ka nin yɛrɛbɔ n'o banna an b'o daminɛ. Kana tɔɔrɔ o la yɛrɛ. An karamɔgɔ bɛ se baara ɲuman na cogo an bɛ se kolon na ten. Wallahi Allahu akibaru. Duguli. Alhamdulillah. Yo. Wallahi ala. Ni mina ka bila I da. Cɛw o ka fisa ni dalankolon ye. Ni tɛ madame ye wa? Madame. Allahu akbar. N ka wari dantigɛ. N'i tɛ fɛ n ka san pɛrɛ jigi kan. Madame ne tɛ ka kuma e de fɛ yan. N'i tɛ fɛ n ka san pɛrɛ jigi kan n ka wari dantigɛ. A bɛ ne la. O t'a la fa de bɛ fɛ ka wuli la wa ou bien jumɛn de don? E ɲɛ bɛ ne la. Ayi ɲɛ t'i la. Wari ɲɛ tɛ ne la. I ɲɛ bɛ se ka da ne kan cogo di? A bɛ ɲɛna ko cɛ minnu ka wari bɛ dun ka taa ten n ko ne de don. E ɲɛ bɛ ne la wa? Tu me vois? E ɲɛ bɛ ne la. Est-ce que fa tɛ ka wuli? Est-ce que fa tɛ ka wuli e la? N ka wari dantigɛ. Ne fa I ka mɛn marangɛrɛ ma sɔn ne kɔni. Kɔni I m'a fili kɔni. N ko aw cɛmisɛnnin ninnu carré kɔnɔ n'a ye mɔgɔw ye dɔrɔn a bɛ to ka girin-girin musomaninw kan. I bɛ fɛ n ka san I jɔ. Ne ni o musomaninw tɛ kelen ye dɛ. I tulo bɛ n na. Maramu ne ni e tɛ classe kelen ye. Maramu n ka wari dantigɛ. Ne yɛrɛ tɔgɔ tɛ Mariam ye kabi Ala ye e dilan ka ne yan. E dilan ka ne ye nin quartier kɔnɔ. Ne ka saki bila dɛ. I b'a kɛ musoman min na o tɛ ne ye dɛ. Ne ka saki bila. Ni ma segin di ni m'i ci k'i faga sa segin ko bɛɛ ye. Allah. Segin di. N'i tɛ wari di n bɛ taa n'i ka segin ye. Ne ka saki bila. Ne ka saki bila fɔlɔ. Ne ka saki bila. Ne ka saki bila e jɔn ye. Ne ka saki bila ka b'i bolo.
Ayo, Ni e ma wari. Subhanallah. Weze nege ne madam na. Ayi, o ka nogo. Kanga durmi worom na. O ko yɛrɛ taara ka fɔ. Allahu Akbar. San fina kɔrɔ fɛ. Wuli. Wenten. Wenten tɛ ya. Wenten. Wenten. Ni diɲɛ bɛ wuli diɲɛ ka wuli ne duguli tɛ bɔ nin du kɔnɔ yan bi. Fo ni so wɛrɛ jɔ. Ka n ka 6000 dun. Cɛ ka n ka téléphone minɛ kare kɔnɔ. Ayi o tɛ se ka kɛ. Ayi o tɛ ne duguli ye. Ayi o tɛ se ka kɛ. O tɛ se ka kɛ.